Joliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye ka yira la ka fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati seli jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛmɛne fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ se ka fɔ nin waati in na min ye seliko kɔni o kɔni n b'a f'i ye mɔgɔ caman ye ba a ko kan nin waati in na walasa san kɔni an bɛ se ka fɔ sunkalo kɔni o ɲuman kɔni n'ala sɔnna o kɔni bɛ fɛn na o sɛnsɛnna ka ban donc nin waati in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ min ye san caman an ka jɛ ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ sunkalo wɛrɛ ala ko o timɛko ɲuman di silamɛ bɛɛ ma n'ala sɔnna fɛn fɛn kɔni ye ɲinɛ ye an b'a fɔ ala ka san wɛrɛ fana ta yira an n'o la fɛn fɛn fana taara nin waati nin kɔnɔna na an bɛ badabada dali nɔgɔya kɛ u ye nin waati in na donc ka yira la k'a fɔ bi jɛmukan in kɔnɔna na i n'a fɔ nanzara ko an bɛ maa wele walasa an n'olu ka se ka jɛ nin waati in na ka se ka masala donc bi an ye maa min wele o tɛ maa dogolen ye tuguni bilen an kɔni ka plateau in kan surtout scène politique kan min ye Lamini Jalo ye nin waati in na ale bɛ parti min na o de ye CODEM ye Useni Amiyɔn Gindo olu ka parti an bɛ se k'a fɔ Gari ani desa n b'a fɔ musokɔrɔbaw bɛ to ka Gari parta cogo min donc olu ka insigne kɔni y'o ye nin waati in na donc ale de b'an bolokɔrɔ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan n'ala sɔnna waati kunkuru min dira an ma aw to garisigɛ mana kɛ min ye n'ala sɔnna an bɛn'o lase aw ma Lamini i ni so. N b'a ni so. An y'i wele nana welekan jaabi o diyara n ye yanni an ka don babu kɔnɔ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaaw nin waati in na. N b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim k'an sinsin ala tɔgɔ barikama in kan min ye bi yira ne ni e la min ye sunkalo tɛmɛko ɲuman d'an ma hali n'a sɔrɔ a kɛra gɛlɛya kɔnɔ an b'ala barikada parce que mɔgɔ dɔ tun b'an cɛla a daminɛ la olu t'an cɛla bi donc an bɛ ala deli ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ k'u ni samɛ an bɛna babu kɛ politiki sira fɛ ka se ka hakilina ta di jamana ko kan mɛ min fɔ mɔgɔw ye jamana ko dɔrɔn hakilina ta fɛnɛ don donc jamana yɛrɛ sariya jɛlen don n'o ye n'ala sɔnna ma an bɛna kuma o kan bi. ok o siratigɛ kɔnɔ n bɛ n terikɛ fɔ min ye Jibiri Jalo empereur ye an b'ale fɔ nin waati in na yanni an ka don babu kɔnɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ yanni an ka don babu fɛnw yɛrɛ kɔnɔ nin waati in na gɛlɛya dɔ kɔni tun bɛ jamana in kɔnɔ an y'a ye min ye kuranko o gɛlɛya kɔni bɛ jamana in kɔnɔ hali bi hali n'a y'a sɔrɔ EDM kun y'a jira k'a fɔ sunkalo in kɔnɔna la ministre kun bɔra k'a fɔ kurantigɛ ko n'ala sɔnna précaution tun bɛ na ta nka mɔgɔw nana bɔ min kalama o ye plan de délestage de kɛ donc ka kɛ heure 12 kuran bɛ di mɔgɔw ma heure 6 o ko kuran bɛ di mɔgɔw ma heure 12 kuran bɛ tigɛ mɔgɔ la o plan yɛrɛ an y'a ye nin laban nin yɛrɛ est ce que o tɛ ɲini k'a dɛsɛ parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen plan nin yɛrɛ tɛ ka c'est à dire mɔgɔw yɛrɛ tɛ ka se k'u yɛrɛ orienter a kɔnɔ bi a gɛlɛya kɛra ka na kɛ ni canicule min bɛ yen an y'a ye nombre de décès min bɛ ka kɛ bi ka kɛ ni funteni ani tile bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na hali bi solution dɛsɛlen bɛ k'a sɔrɔ ni kuranko in na est ce que Lamini an tɛ se k'an sigi k'a fɔ nin y'a ye ko parce que sunkalo de précaution taara donc sunkalo kɔfɛ mɔgɔw kan ka sigi ni mun ye ni kurantigɛ ko in na est ce que an bɛ se k'an sigi k'a fɔ amélioration dɔ bɛna kɛ. Bon, je pense que mɔgɔ fɛn fɛn ko i avertilen don jamana maracogo ni jamana taabolo la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi sigi n'a ye ko solution bɛ sɔrɔ kuranko la bi ni sini yɛrɛ nɛgɛ dan don parce que kuran tɛ fɛn min bɛ bɔ sanfɛ ka bin di jour au lendemain ka kuran sɔrɔ je pense que jamana fɛn bɛɛ lielen don kuran na c'est à dire kuran man ka kɛ luxe ye jamana si kɔnɔ bi parce que développement tout est lié à l'électricité et fɛn tɛ bi min bɛ cun parce que k'a fɔ ko jamana ɲɛnama b'i sigi ni sɔnni sigi k'i bɛ kuran ko kɛ groupe électrogène ani gasoil fuel je pense que yɛrɛ nɛgɛ ko de don mun bɛ ka mɔgɔw hakili siɲɛ dɔɔni dɔrɔn sinon kuran ko t'o fɛn ye bi jamana si tɛ se k'i baser groupe ni fuel ni fɛnw kan je pense que an ka problème ye min ye an n'an voisin min tun b'an fourni kuran na an n'o bɛ ɲɔgɔn na et n'an ma solution sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ min bɛ se ka kuran d'an ma joona joona je pense que an b'an sigi n'a ye k'a fɔ gɛlɛya in an ma bɔ a kɔnɔ a bɛ juguya ka taa feere bon an y'o lecture kɛ a mɛnna je pense que o si tɛ ban anw na délestage y'a fɔ plan de délestage hali bi an bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ mun bɛ ka maliyɛn hakili suɲɛ dɔrɔn k'a fɔ an bɛ ka fɛn dɔ kɛ ou bien an bɛ ka essayer ka fɛn dɔ kɛ sinon en réalité minnu ye plan de délestage kɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ jamanadenw tɛ se ka satisfait ni condition kan parce que
baara foyi ma kɛ min bɛ se ka réellement ka jamanadenw soulager courant ko la et on se demande des fois si c'est même la priorité ka se ka jamanadenw soulager parce que mɔgɔ tɛ se ka dusu ni orgueil ni fɛn dɔw bila ɲɛfɛ tant que la vie des populations est en jeu et on sait aujourd'hui le problème de l'électricité ça met en danger la vie des populations mɔgɔ joli bɛ sa bi courant ko la c'est vrai qu'on parle de canicule mais ni courant bɛ canicule effet bɛ nɔgɔya mɔgɔw kan parce que solution b'a la o solution ye ka se ka innovation minnu kɛra ka se ka fraîcheur di mɔgɔw ma ka se k'o kɛ mais o si tɛ ka kɛ o ni jamana dɔw lo an bɛ se k'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko u bɛ se ka salle de spectacle ni fɛn yɔrɔw aménager pour les vieilles personnes les enfants en situation difficile olu ka se ka t'u daga ye waati kunkuru kɔnɔna la ka se ka canicule waati tɛmɛ mais ni y'an ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o si tɛ autorités ka priorité et puis bon on se pose des questions mais de toute façon nous à la CODEM ça ne nous surprend pas parce qu'on avait dit déjà k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka kolo ye wulu da k'a ka maga k'i k'a kan ten on avait dit depuis le début k'a fɔ an ye taabolo min ye jamana marabagaw bolo k'a fɔ ko a tɛ se ka na ni hakilisigi ye c'est pourquoi nous on est toujours resté en alerte chaque fois que an y'a ye c'est nécessaire on sort pour alerter l'opinion par rapport à ce qui peut se passer même n'a sɔrɔ n'an m'a lamɛn pour des considérations qu'on n'ignore pas mais bon aujourd'hui la réalité est là a bɛɛ rattrapé et les conséquences sont là les gens meurent comme des mouches bon de toute façon on souhaite pas ça parce que an ka jamanadenw de don mais an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn autorité u ka se ka rapidement ka solution ɲini pour que au moins délestage ka se ka nɔgɔya pour épargner des vies aussi épargner l'économie qui est fortement en danger. Surtout économie pour ne tun bɛna se o ma parce que puisque bi an y'a ye entreprise bɛɛ caman bɛ ka sa ka kɛɲɛ ni courant ko ye parce que entreprise caman bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen les groupes là deviennent maintenant insupportables parce que entreprise dɔw bɛ yen tu n'as pas moins de 300 000 400 000 500 000 dɔw 1 million par mois dans le carburant donc a bɛ ka kɛ sababu ye chômage technique yɛrɛ parce que baara yɛrɛ tun tɛ yen n'a fɔra ko baara minnu fana tun bɛ yen baarakɛyɔrɔ fana bɛ ka datugu ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ninnu ye mɔgɔw bɛ ka bila chômage technique la est-ce que an b'an ka siran par rapport même à l'effondrement de l'économie c'est-à-dire à l'arrêt même de l'économie parce que fɛn min tun bɛ ka tunu n'o fana jɔra est-ce que o fana tɛna kɛ conséquence wɛrɛ ye jamana in kan. mais l'économie est déjà à l'arrêt parce que on l'a dit hein, vous savez jamana min ni courant tɛ yen économie tɛ yen o ça c'est logique c'est pas le Mali seulement diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ bi tout est lié à l'électricité en ce temps là quoi c'est l'évolution des choses o de nana n'a ye mais en ce temps là mais tout est lié à l'électricité Mali économie aujourd'hui ça n'existe pas parce que les entreprises ferment c'est-à-dire le problème est mieux il y a même pas de statistiques les autorités on dirait que préoccupation tɛ quoi parce que à la matière ni sugu bɛ kɛ tan il faut des mécanismes d'évaluation quel est l'impact il faut qu'il y ait des statistiques pour que telle entreprise avec un impact avec un nombre d'entreprises impactées avec l'économie impactée en tant que telle. Nous vivons dans une économie informelle le Kacha sur les roues menuisiers tout le Mali fonctionne sur ça. Effectivement c'est-à-dire on dit gouverner c'est prévoir c'est pourquoi les gens ne peuvent pas se donner des alibis k'a fɔ ko n bɛ to mɔgɔw accuser k'a fɔ karisa de nɔ don an y'a sɔrɔ tan an y'a fait tan ça marche pas quand tu fais 1 année 2 ans 3 ans déjà à la tête d'un pays bon tu dois savoir à quoi t'en tenir et quand tu acceptes ka jamana ɲɛmɔgɔya ta i kan k'a dɔn min kan ka kɛ ka jamanadenw soulager min kan ka kɛ ka jamana soulager i kan k'o dɔn à l'avance mais maintenant malheureusement il y a pas d'économie parce qu'on recule de plus de combien d'années 50 ans pour être encore optimiste, parce que le Mali a reculé largement, mais on ne se rend pas compte aujourd'hui. Parce que tout ce qui a été détruit, le tissu économique là, la petite économie, qui est carrément à l'arrêt, comment faire pour fonctionner tout ça? Tu sais, aujourd'hui, il n'y a pas de statistiques, mais tous les jours, les gens sont en train de sortir du pays. Les gens vont en Côte d'Ivoire, les gens vont dans les pays voisins pour se refaire une santé, parce que économiquement u ye san caman kɛ ka fɛn minnu mara ka se ka essayer ka u yɛrɛ lawuli dɔɔni a bɛɛ taara ji la à cause de l'électricité et on a l'impression que ça n'aimait personne mɔgɔ si ka sira tɛ que les entreprises ferment que l'économie soit à l'arrêt ça n'aimait plus personne bon aujourd'hui malheureusement la difficulté a atteint même
les ménages fitininw a ser'olu ma bi parce que i yɛrɛ ɲɛ b'a la ça va pas sunkalo kɛra gɛlɛya min kɔnɔ toujours on a l'impression que kunu ka fisa ni bi ye et dans un pays ça c'est une bombe qui devient un danger pour la stabilité du pays. Okay. Mais il y a un autre aspect aussi sur le plan financier. Est-ce que ça ne vous montre pas la fragilité même économique du pays? Parce que les écoles privées aujourd'hui, les promoteurs d'écoles privées pour alerter que d'autres écoles privées même sont aux arrêts parce que l'État n'arrive pas à payer les subventions qu'on devait les donner. C'est-à-dire l'État qui a la subvention ministère ou tikase ka soro bi école do yere be ka jo parce que warte ka école karamo yere sara. Est-ce que les situations fana tela que situation gellement do nataw la ka nyesi kalama? Bon, les gens se demandent parce que contrat de état nous tient, mais qu'est-ce qu'il arrive jusqu'à présent? État de serme ka subvention nous sara. Faut qu'attaquer ko école yere do be ka jo ka sababu e ka soro. No fala kela so na ka gele parce que déjà parlant do fala de be munu fala be école sara pour que donc se ka kala. Est-ce que les situations fana tana na créer problème wara ituni jamana kono? Vous savez, tout est dans jamana mara la fin ben volonté politique. On a quand il s'agit de tenir des dialogues, de tenir de rassembler des gens pour des choses, on a toujours l'argent pour ça. Mais quand il s'agit d'aller à l'essentiel, on a l'impression qu'il n'y a pas d'argent. On se demande quelles sont les priorités de ce qu'on dirige aujourd'hui. La priorité, est-ce que la population, une priorité là? On se demande des fois. Parce que moi, je commencer à dire pas fra ministre parce que logiquement, les mesures d'accompagnement, on a mis des trucs en place. C'est très difficile à impacter sur le terrain. Et puis, pour arriver aux écoles privées, vous savez, les écoles privées, ça a toujours été comme ça. Les enseignants des écoles privées ont toujours été abandonnés par l'État. Parce que les écoles privées, nous l'État c'est pas, ça n'a pas commencé avec la transition. Le problème de la transition, c'est que la transition ne se donne pas les moyens qu'à l'école privée, chaque fois, les écoles privées sont en détresse. Et on a l'impression que, alors que, jamana école Kobe ou les Bolopi, ni école privée au Beau Mali, qu'on a un pitron, tu vas dans les communes, tu vas dans beaucoup de communes, tu ne trouveras pas d'école publique. Tu ne trouveras pas d'école publique. Il y a sur l'école publique, sur combien d'écoles? Donc, jamana a école privée ou les Bolopi, mais les enseignants des écoles privées sont les dindons de la face. Parce que non seulement, ou sera par air, ou tu seras congé qu'on a là, ça c'est une difficulté. Mais et puis, dans la majorité des cas, c'est lié aux subventions. Non seulement ils ne sont pas sécurisés, aussi donc c'est des gens qui vivent constamment dans la précarité. Et ça, c'est au phénomène de tentation qui sort carrément du cadre de l'éducation. Et ça, il faut que l'État trouve une solution à ça. Parce que tu ne peux pas, quand l'école d'aller, quand maître ou recruter, ou dans la précarité, c'est pas normal. Parce que c'est pas aussi normal que quoi ça sera lié forcément État subvention. On ne peut pas créer une école liée forcément État subvention. Donc c'est-à-dire et nous ganga créer donc au lieu ganga fond bla État teo ko kalamo ka sara ganga tomber. Ko ganga sara ganga. Donc manga c'est et garantie État de ganga ou be garantie kafo, tu peux pas créer une entreprise qui dit État qui subvention forcément casser pour ça. Mais puisque l'État est défaillant sur toute la ligne, ça serait tout contre l'État qui doit obligatoirement payer la subvention parce que la prestation. Et c'est le cas des écoles privées, c'est pas isolé. Bibi dans les prestataires de l'État, ceux qui font des choses pour l'État sont en difficulté. Et ça, c'est les entreprises qui ferment aussi à cause de ça. C'est pas que les écoles. Beaucoup d'entreprises qui ont traité les marchés de l'État sont en train de fermer. On veut date parce que ils sont allés au à Bangoula pour regarder que le marché nous satisfait, mais l'État a dit que le marché nous satisfait. En résumé, c'est l'État est en difficulté. Et vraiment, l'État est en difficulté. Il a même Mali Konobi. Et réellement, en termes d'économie, sur beaucoup de plans, comme Allah est indépendance,
Mali ma de ka gɛlɛya sugu a ɲɛ la. Mais est-ce que yɛrɛ kun sɔrɔ fana tɛ taa o gɛlɛya kɔ puisque an y'a yira k'a fɔ an bɛ k'an yɛrɛ ta an bɛ ka k'an yɛrɛ ye mais n'a ma ɲɛ k'i b'i yɛrɛ i bɛ k'i yɛrɛ ye mais est-ce que an m'an ka sigi ni nin bɛɛ ye parce que n'an ko an mago tɛ partenaire ka dɛmɛ na partenaire ka dɛmɛ wari fɛn fɛn kan ka na k'an ka sɛgɛsɛgɛ wari min bɛ don fo a ka don an ni denw fɛ olu dun bɛ na n'u ka wari de mais an ko fo a ka sɛgɛsɛgɛ a ka d'an ye cogo min a ka kɛ ten an ni minnu b'a ka an dɛmɛ an y'u gɛn an ko an n'u tɛ mais est-ce que n'a ma ɲɛ an ko an bɛ kɛ an yɛrɛ ye est-ce que o yɛrɛ ye ta ye fana ni nin difficulté nin fana an b'an ka sigi n'o ye. mais problème ye min ye difficulté ye sens kelen de ye o. c'est-à-dire population dɔrɔn de bɛ ka difficulté ta c'est ça le drame. e tɛ se k'a fɔ mɔgɔ ye a y'a cɛsiri mais ta bi bi in na e ta ka train de vie suit ka depuis IBK bɛ yen fo sisan mun yɛrɛ banna la. mais président y'a fɔ ko caman bɔra la dɛ. mais président y'a fɔ nous on n'a pas président y'a fɔ tɛ o. président y'a fɔ ko caman président bɛ se k'a ta fɔ mais anw fɛnɛ jamanadenw anw fɛnɛ bɛ jateminɛ de kɛ ka analyse kɛ président man k'a fɔ o sariya de kan k'a fɔ par exemple ni président ka sara ye 100 ye sariya de bɛ ta k'a fɔ désormais président ka sara kɛra 20 ye o donnen don bɛɛ fɛ o président bɛ mun fɔ nin ye o ye ko dogolenw de ye président bɛ ko dogolenw de fɔ bon moyen tɛ e ni ne si bolo ka taa o président ka kumaw sɛgɛsɛgɛ alors que an ka nafolo de don an ka moyen kan ka d'a ma k'a sɛgɛsɛgɛ alors que ni décret taara k'a fɔ par exemple Burkina président y'a ta fɔ mɔgɔw kan a ka mɔgɔ bɛ sara min ta train de vie de l'État ça a été réduit donc bɛɛ cɛsirilen don donc Mali ta la on a l'impression que cɛsiri bɛ ɲini population fɛ et cɛsiri tɛ ɲini tɔw fɛ et puis e ko an ka bɔ partenaire bolo an ka gɛlɛya nin mais ça n'engage pas la population aw de décision ta aw de nana ko bon aw bɛ fɛ ka politique taabolo yɛlɛma mais population ka mun b'o la population ka droit de bɛ population bolo quel qu'en soit le président quel qu'en soit i bɛna ni système économique min ye quel qu'en soit i bɛ fɛ ka yɛlɛma min don jamana kɔnɔ population man ka kɔlɔlɔ sɔrɔ kɔnɔna la ka t'i furakɛ ka taa école la ka se ka dumuni sɔrɔ k'a kɛ o ye la moindre des choses de ye o population man ka privé o la foyi kama n'i nana k'i bɛ yɛlɛma don ko la i bɛ yɛlɛma don k'o to a nɔ la e man ka yɛlɛma don o la cogo si la mais ka kɛ population fo ka gɛrɛntɛ siri fo niw bɛ ka to a la aw fana ma fɔ dɛ parce que délaissage filɛ nin ye véritablement an bɛ waati min na bi niw tora a bɛ ka niw bɛ ka kɛ sababu ye ka niw to bɛɛ b'o kalama les hôpitaux les morgues tout ça va pas maintenant o gɛrɛntɛ tɛ se ka sigi population kun an ka yɛlɛma don ko la parce que yɛlɛma ninnu filɛ a caman filɛ nin ye ça doit être réfléchi a n'a na waati don parce que n'i bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ gɛlɛya wɛrɛ ɲini a ɲini ka bɔ gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ parce que Mali bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ et crise sécuritaire nin o y'a dama problème ye o gérer dama c'est des coûts e tɛ se k'i to o kɔnɔna la k'a fɔ k'i bɛ taa fɛn wɛrɛ ta ka don o la mɔgɔ bɛ bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ dɔɔni mɔgɔ tɛ se ka bɔ gɛlɛya bɛɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ un coup la n'i y'o kɛ i b'a dɔn a bɛ wolo fɛn min na parce que nous tradition bɛ ka min kɛ nin politique mɔgɔw tun bɛ se ka kɛ mais pour que politique mɔgɔw t'a kɛ parce que c'est des gens avertis qui savent que n'i y'a kɛ a kɔlɔlɔ ye min ye population kan est ce que population bɛna se ka supporter parce que a problème ye min ye musulman opinion di gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ bi ka se k'i ka opinion di facilement fɛn bɛɛ kan a gɛlɛya min bɛ c'est ça procède de cela parce que i b'a fɛ ka yɛlɛma min don forcément a tɛ camisole de force tɛ quoi mɔgɔw kan ka épouser de mɔgɔw kan ka don a da fɛ ka sɔn a ma o ni mɔgɔw e y'a ye k'a fɔ ça va être difficile mɔgɔw ka sɔn a da fɛ e bɛ a kɛ camisole de force ka don mɔgɔw kɔnɔ jagoya bon régime politique si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka nin camisole de force sugu ta k'a sigi mɔgɔw da la régime politique tɛ se k'o kɛ bon hali n'u bɛ se u tɛ sɔn k'a kɛ parce que ce n'est pas dans leur intérêt parce que un homme politique tu cherches forcément l'adhésion populaire dans tout ce que tu fais vous savez jamanadenw bɛ kɛ fɛn dɔ fɛ e yɛrɛ bɛ k'a fɛ mais a man ɲi jamana ma e bɛ analyse de kɛ parce que gouverner c'est prévoir est ce que a ka ɲi jamana ma a ka di ne yɛrɛ en tant qu'homme politique en tant que dirigeant mais est ce que a ka ɲi jamana ma bon quelqu'un qui peut pas faire ce genre d'analyse c'est pas sûr que e ka se ka jamana mara fɛn min ka di jamanadenw ye directement e k'a fɔ systématiquement k'i bɛna ka n'o kɛ k'a sɔrɔ e ma a taalen ɲɛfɛ a bɛ se ka na ni gɛlɛya mun ye e m'o jateminɛ donc ça tu mérites pas de gouverner et les hommes politiques se projettent pour anticiper maintenant une capacité d'anticipation ye jamana fɛn fɛn ɲɛmɔgɔw cɛ ça va être très très difficile même i ka se ka résultat sur long terme les gens peuvent t'applaudir à un moment donné mais a bɛ laban cogo di la preuve les gens ont applaudi ATT IBK
ça s'est terminé en queue de poisson. Mais maintenant, puisque les Maliens aiment applaudir, parce que Mali côté Morocco le dos, toujours on se réveille brutalement et les conséquences sont là. Et c'est nous, à la CODEM, on a préféré rompre avec ce système et dire honnêtement tout ce que nous pensons et refuser même d'adhérer au gouvernement parce qu'on veut que notre opinion soit à boulot. Parce qu'on y a quelqu'un là, on a participé au gouvernement où on se disait que le linge c'est là en famille. Parce que tout ce que nous on a fait avec ATT ou IBK, que ce soit avec ATT ou IBK, en cas opinion, on ne s'est jamais privé de ça. En conseil des ministres, on allait toujours dire ce qu'on pensait. Mais après, on a fait que non, il y a un moment que vous avez cautionné. Maintenant, on sort pour dire ce qu'on pense. On se met à nous dire des choses aussi. Vous êtes contre cette personne, cette personne. On se demande à la fin ce que les Maliens veulent quoi. Parce que malheureusement, au Mali, si tu n'as pas d'argent, il y a bonne volonté quoi. On lit tout à l'argent, la politique. Tu n'as pas donc tu n'es pas un bon. Sinon, les Diomaye là, les Mali en plein de Diomaye, les Mali en plein de Sonko. Mais c'est des gens qui ont des parcours politiques. Sonko, c'est un élu. Amachou, le Mali avait politique, c'est une politique parce qu'il a l'argent. Et ça, c'est toujours des problèmes. Parce que conviction pour la population. C'est les gens qui ne connaissent pas la population. Les gens qui ne connaissent pas le pays. Ils tombent parce qu'ils ont de l'argent pour acheter des gens. Il faut qu'on sorte de ça. Et il faut qu'on sorte de ça. Amena do mina c'est ça ni watina debala yara ngata yoroja anyaye ni watina teleflani na ngu chama fana bei minye kudem yere konana bi. Amba président ko yame ne koroke usnera koroke usina miyo gindo ni watina mala ka demba fo anyaye ka fo ku chama be ka ke kudem kono bogote ka min fam sabula parti politique nyama o président ko ni ñogon soro ko say na dimanche jantemene nu ku ñogo wala sa ka déclaration ke ka yira ka fo mi transition yi o koni o ñongirla ka beni marché kalo tle muga ani woro yi o kofe na po kudem yera ka cede me Alassane Abaye puisque aller de kon be ka sorti u chama o ke sa ni watina on président ya anya yi o kofe minye patati wɛrɛ fana bɔra min ye kodɛm fana kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko minnu kɛra kodɛm ɲɛmɔgɔw fɛ a ma kɛ sigikafɔ kɔnɔ olu tɛ ko yɛrɛ ye a décision kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi bi in na mun de bɛ kodɛm fana kɔnɔ bi puisque an y'a ye parti ba ninnu bɛɛ bɛ yen a bɛɛ bɛ ci tan de RPM kɛra tan URD kɛra tan bi kodɛm fana min bɛ yen ko o fana ye parti sinsinnen ye bi o bisibasa fana bɛ ka don mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko diviser pour mieux régner c'est comme si ça infiltration be ka kɛ walasa ka se ka parti yɛrɛ fana ci o ka fana ka baw ka fara mais bi actuellement kodem yɛrɛ chargé de communication kɔnɔ communication mun bɛ kodem kɔnɔ bi an bɛ fɔ de dɔn c'est fini bon de toute façon il y a une a diyara n ye kosɛbɛ parce que vous savez nous on est surpris comme beaucoup de gens on parle sur les réseaux sociaux on fana bɛ k'a ye bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ kodɛm bolo anw bɛ k'a mɛn de quoi an bɛ k'a mɛn cogo surpris an fana bɛ ka bali k'a mɛn de ka communiquer ye dɔrɔn quelqu'un signe k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ kodɛm kɔnɔ sinon an bɛ kodɛm réunion kɛ an ye période bɛɛ kɛ k'a ban mɔgɔ si ma deli k'a fɔ tile kelen k'a fɔ écoutez mais regarde depuis août 2020 coup d'état kɛlen kodɛm ka position donnée par rapport à tout ça. La preuve, on a réussi de rentrer dans le gouvernement. En bananga do gouvernement, Chogal dans les rectifications que les bananga do gouvernement. Au Baki Gansaon, les gens pensent que nous on a été mis à l'écart. On n'a jamais été mis à l'écart. Ceux qui sont de la transition savent que Valère Bauna, mais on a préféré ne pas entrer dans la transition. En mode de transition, pour que Kassiga Toua en qu'il n'a pas dit. Parce que a yira k'a fɔ n'i bɛ fɛnw kɔnɔ n'i bɛ hakilina di a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye mɔgɔ bɛ se ka interpréter fɛn caman na on a préféré an y'a préféré ka to kɛrɛfɛ ka se ka hakilina di donc depuis an jigiya kura sigi pour veiller sur ça maintenant an ka position ma yɛlɛma jusqu'à présent les gens qui sont honnêtes intellectuellement savent que kodem ka position ça n'a pas varié depuis la rectification de la transition jusqu'à maintenant ça n'a pas varié et curieusement vous savez ce qui s'est passé? On a la sécurité, nous sommes tous les nous
un premier secrétaire adjoint avec Kodem ni tola Djigakura kono Djigakura fene a bila ta mission na cadre kono donc mission la Kodem bon à mission la Kodem tout a basculé quand le premier ministre était malade Outara et administration territoriale la pays fait oui premier ministre pas intérim et tout a commencé dans ça parce que nous voulons que tout la main par rapport à la constitution c'est ce jour là que Yélemana anga et la kide min tume cadre Djigakura na be cadre là na tara ke espérer ko nyemo way et aller de franchement bita débat là je pense que ni var ko ka be commencer ça aba y ka fo débat là aller il portait la voix de la Kodem mais on n'a jamais donné des éléments de langage pour qu'il aille parler au nom de la Kodem parti taboulouti vision nous donner nous ka cadre pe ka ngase ka po kata parti conclinant défend parce que makeni la sigé ka la fin il a toujours porté la voix de la Kodem sans que kata mogo la sigi ka fo kumana mais il resté dans ce cadre là maintenant quand ils ont rencontré le ministre pays premier ministre va intervenir rencontrer c'est là où les choses ont changé et après et cadre fait que comme fait que kai mumba ablaga et à tokono nous on a réfugié en bora cadre qu'on a là mais non bora cadre qu'on a là c'est pour rester cohérent par rapport à tout ce qu'on a dit par rapport à tout ce qu'on a fait la preuve le aya là en question congrès là allait des résolutions où les gens participants ont dit que constitutionnellement c'est pas que la Kodem ne s'inscrit pas dans ça c'est pas opportun parce que c'est pas le moment de faire ça on a dit que le cadre juridique n'existe même pas pour qu'on attend au fin élément qu'on a c'est lui-même qui a dit ça mais du jour au lendemain elle est à son comité de finalisation qu'on a là on lui a dit non c'est pas comme ça tu représentes le parti d'abord et le parti de Tola Djigakura comme Djigakura de Tola cadre qu'on a donc tout ce que toi tu fais tu dois il référer parti là ni si toutefois tu veux parti là il veut référer parti là ni fond était aya au rappel les cahiers bon il a entêté il est resté dans ça nous ça nous dérange pas mais de toute façon on a fait un communiqué pour dire qu'il ne représente pas le parti ça c'est notre droit le plus absolu on est passé sur ça encore que en tractation on voulait passer par les textes tractation qu'à fond vraiment il faut l'amener à la raison et on a fait tout ce qui est nécessaire pour cela. Bon, malgré tout, après maintenant, on a vu que commission dialogue Fenesigra, où le parti n'a pas été consulté pour donner un cadre. La vie du parti il m'a voulu qu'il y ait une fouille là. Fouille m'a fait, on a eu à trop croire à ce moment où Kodem. En gros, non, à tirer à ce moment où Kodem. Parce que, avec ça, il y a une confusion. Parce que, en gros, on m'a voulu mina, on tisse à on a représenté ce qu'il y a au Kono. Pour un homme fort, je pense que autour de tout, il y a aux femmes. Parce que, au lendemain, on décret Kourabora, qui a corrigé, qui a Kodem pour. Bon, on m'a fait un refus là. Maintenant, toujours le lendemain, a commencé à communiquer donc au nom d'un collectif où, avec les noms de Torobéi, un communiqué au frère Bololo sans faire. Bon, il a communiqué nous t'as mais un reflet. Mais depuis que la commission de finalisation c'est plus d'une année, il a matériel. Il n'est pas ajouté ces cotisations. Lui-même, il sait s'il faut être conforme au texte, aller qu'à position et mieux que le monabano, cotisation massara, il a une année. Quand bien même qu'il informe les nous, il mais on a compris qu'à fond, tu crois pas que nous, tu as vu que nous savons de képi. Allez, il y a un plateau chamanka avec un perso. Mais on a taboulé. Moi, tu sais qu'à matin, le taboulé là. Parce que c'est un parti politique. C'est comme un train. Un train. Mais seulement train, on veut se garer là, on veut m'ouvrir. Mais un parti politique là, il y a donc à fond, à te dire qu'il se gare là. Il dit, mon réveil est là. Après aussi à la gare là. Mais ça ne nous dérange pas. Parce qu'on a position, c'est assumé. Moi, dans le démission là, on a parti là. Ça ne nous dérange pas. Mais les gens qui sont, nous avons conviction, on va cheminer ensemble. Alors, il faut faire des mots. Je pense que l'espérance du Sénégal, il y a un mot là, parti tira, comme mot de Kassola, mais à la base du même. Mais il y a tout tient. Vous voulez la rupture. La rupture veut que un tient faut nous.
mun ti bɛɛ ma i hakilina ye mun ye jamana mara la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye donc ɲuman ye min ye juguya ye min ye n'an jɛra k'a fɛsɛfɛsɛ ni Maliko de don an kan ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la monopole tɛ mɔgɔ si bolo ka tiɲɛ fɔ donc a y'a ta nana ten mais curieusement communiqué laban min kɛra en tant que ale yɛrɛ cadre mɔgɔw ka expert yarɔ mais cadre mɔgɔ bɛɛ b'a yɛrɛ ye communiqué in kɔnɔna la fɛn partout taara fara ɲɔgɔn kan cadre mɔgɔ bɛɛ b'a kɔnɔ oui parce que Bougar Keïta était là-bas il y a Amadou Koïta qui était là-bas ale bolo ka espérer c'est pourquoi on dit trahison là il y a jamais 203 a y'a bɔra yɛlɛma de la ka na vous savez a bɛ bɔ yɛlɛma la don min na mɔgɔw ye furanna de ta ka senɔgɔ bɛɛ furan ka bɔ yɛlɛma kɔnɔna la ka senɔgɔ bɛɛ furan tellement que a tali jaru ye mais politique de don on s'est dit que dɔ bɛ fɛn dɔ kɛ yan a bɛ se ka yɛlɛma yɔrɔ dɔ la an y'o chance d'a ma k'a bila dans les conditions pour que a ka se ka épanouir politiquement mais a nana ka na anw sara kɛ nin ye mais cadre mun yɛrɛ fɛnɛ opportunité ma ka taa ministre fɛ yen administration territoriale fɛ yen a y'olu sara nin na de toute façon pour nous c'est un non événement parce que an tɛ mɔgɔ fila dɔn mun ko mun ye parti fɛn contesté mɔgɔ si ma de ka taa réunion na mun ko le parti reste soudé derrière son président. C'est pas le président seulement. Un représentant fait un regroupement et fait un qu'on a là. Parti peut soutenir normalement. C'est pourquoi on n'en fait pas une fixation. On n'aborde même pas. Mais on a entamé une procédure pour que force reste au texte du parti. La procédure a été convoquée par la commission de discipline. Il a été écouté. Donc, le parti Charaouba Ketoumna, anti-pressé. Procédure Begata, même s'il a cru bon, Kata Dado, en réponse, il a parlé qu'il va voir le ministère de l'administration territoriale. Quoi, en récipité, c'est là qu'il a renouvelé tout. Donc, quoi, il a dit tout ça. C'est-à-dire qu'il est entre de bonnes mains maintenant. Il pense qu'il peut menacer notre parti, alors qu'il est venu trouver le parti là, Moro Badé Dorangabo avant lui. Mais de toute façon, je vous rassure qu'il n'y a aucune difficulté au sein du parti et le parti soutient à 1000% le président qui va très bien actuellement et qui est à l'intérieur du pays pour des missions politiques. Il va très bien et pour nous, c'est un non-événement, on est très sérieux. Et rassurez-vous, les textes du parti vont parler et Minga Ngake, Obeke, à l'anti nous là. Ok. Minga Ngake, Obeke, Moussa, ni Allah Berendo et Migné communiqué, Adema, parti politique ou Migné jeunesse, Adema, Kodem, RPM, et FAR, Yelema, il a follow, Makroba Moumbora, qu'a communiqué, qu'a Kenny, Migné tradition banwati anya ye olu ka chefina ka amba po bureau de jeunes olu fana farla ɲɔgɔn kan mais asma adema kodem yelma fo ka taa RPM ni association ni wati na olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kunu olu fana ye communiqué kɛ walasa ka se ka olu fana ka maakɔrɔbaw k'olu jikɔrɔma tintin tradition banko ko kuma kan donc kuma min fɔra a communiqué kala mɔgɔ min fɛ o ye Shérif ye ni waati na o ye Musa Haidara yɛrɛ ale burankɛ donc ale de ye nin kalan communiqué in kalan parti min sifinaka bureau de jeunes bɛɛ tɔgɔ la ni i labɛnnen don burankɛ ka message passé an ka sɔrɔ ka na plateau kan. On peut aller. D'accord. Communiqué 001 de soutien de la jeunesse des partis, regroupements politiques et organisations de la société civile, signataire de la déclaration du 31 mars 2024, rappelant la fin de la transition au Mali. La jeunesse des partis, regroupements politiques et organisations de la société civile, signataire de la déclaration du 31 mars 2024, exprime son soutien indéfectible à la dite déclaration, rappelant la fin de la transition au Mali. La jeunesse des partis, regroupements politiques et organisations de la société civile signataires de la déclaration du 31 mars 2024 tient à rappeler au résilient peuple du Mali que cette déclaration est conforme au décret numéro 20-0335 PTRM du 6 janvier 2022 fixant la durée de la transition au Mali, signé conjointement par le président et le premier ministre de la transition. La jeunesse des partis, regroupements politiques et organisations de la société civile signataires de la déclaration du 31 mars 2024 félicite les aînés pour leur attachement constant
aux idéaux et valeurs de la démocratie et réaffirme sa solidarité avec toutes les organisations sociopolitiques signataires de la dite déclaration. La jeunesse des partis, regroupements politiques et organisations de la société civile signataires de la déclaration du 31 mars 2024 rappelle que le silence prolongé ou le statu quo des autorités de la transition sur la fin de la transition qu'elles ont librement fixé au 26 mars 2024 et tentent de repousser au calendrier grec ne participe nullement à l'apaisement du climat sociopolitique dans le pays, ni à la consolidation de la cohésion sociale chère à tous les Maliens. Par ailleurs, face à la souffrance du peuple consécutive à la situation économique, financière, énergétique, sécuritaire et politique très préoccupante du pays, la jeunesse des partis, regroupements politiques et organisations de la société civile signataires de la déclaration du 31 mars 2024, tout en apportant sa solidarité aux populations maliennes résilientes, propose aux autorités de la transition de rétablir le dialogue avec les formations politiques et les acteurs sociaux afin d'aboutir à un consensus indispensable sur un chronogramme électoral permettant le retour à l'ordre constitutionnel dans un délai raisonnable et acceptable. La jeunesse des partis, regroupements politiques et organisations de la société civile signataires de la déclaration du 31 mars 2024 invite l'ensemble des camarades jeunes de tous bords à se joindre à cette dynamique enclenchée par les partis, regroupements politiques et organisations de la société civile souciés du retour rapide de notre pays à l'ordre constitutionnel normal et à rester mobilisés pour toutes actions futures. La parole donnée est sacrée au Mali. Par conséquent, nous invitons le président de la transition à respecter son serment. Dieu inspire les autorités à prêter une oreille attentive aux avis éclairés et raisonnables. Que Dieu préserve notre patrie, le Mali, fait à Bamako le 7 avril 2024. Donc, ni wati na ye déclaration mais chifina ka ko ni min fo par rapport ni wati na délai de transition na o kuma kon fora. Maintenant c'est ça. Au lieu kuma fo mais premier ministre fana ye min fo délai ko la parce que c'est vrai officiellement le gouvernement m'a communiqué mais ni jatemine ke min ye dialogue intermalien avec le gouvernement au donc premier ministre il profiter voilà ça ka point d'éclaircissement d'aujourd'hui par rapport à ces villes juridiques. Après, il faut ni régime nous Angola mais là on va sur il sera flambé là tu auras une idée am sur la décryptage qui a réellement est-ce que le vide juridique dont les partis politiques disent est-ce que au vide juridique par rapport à toutes ces explications là Moussa ni prenant Sogel ka passager am sur la main quand vous prenez la charte révisée le deuxième référentiel dans son article 27 la durée de la transition est fixée conformément aux recommandations des assises nationales de la refondation. La transition prend fin avec l'élection présidentielle organisée par les autorités de la transition, la prestation de serment et la passation des charges au nouveau président élu. C'est que la charte révisée. Donc on ne vient pas nous pomper l'air parce qu'on est des Africains, on élabore des schémas, on vient nous mettre sur la tête. Ça ne marchera plus. Nous décidons en fonction des intérêts de notre peuple. L'intérêt de notre peuple, c'est quoi? C'est que dans cette affaire, il y a le volet conception du recouvrement de la souveraineté du pays. Il y a le volet application, où maintenant la souveraineté est acquise, et le volet stabilisation. On est dans le volet stabilisation. Le processus électoral, ça complète ce que le peuple a assis. D'accord. Ni ani extrait dota mais ni tara yoro ja extrait yera kuna ba yira ka fo ni jatemene ke parce que sans flan kun talembe ka keni CEDEAO ka négociation mais le fait que maintenant on n'est plus dans la CEDEAO qu'on a demandé de quitter la CEDEAO ça veut dire maintenant les 2 ans là sont nuls et nuls à venir c'est-à-dire au jateblé donc on reste maintenant dans le cadre des assises qui ont demandé entre 6 mois et 5 ans. Est-ce que si on part sur ces bases juridiques, il a faut avec la photo mais aller tailler, est-ce que d'entrer aux bases nous connaissons avec la révision de la charte, est-ce qu'on peut parler de vide juridique? Ça c'est un premier vue. Maintenant, on fera avec la base Mouka, c'est ça, quand il y a qu'à faire vide juridique, peut-être après les 2 ans, surtout après le 26 mars. Vous savez, ce qui est marrant, c'est que c'est le président d'un parti politique qui parle comme ça. Vous savez,
On dirait avec comme... Mais président d'un parti politique, mais le Premier ministre aussi, qui a la main dans la pâte. Quand tu crées un parti, c'est pas pour être Premier ministre, c'est pour peut-être diriger le pays. Il est politique, on crée Kaseka Djamala Mara. Voilà, Kaseka Djamala Mara. Maintenant, quand tu crées un parti, un parti créé, c'est pour aller aux élections. Un parti, c'est pour les élections. Mais la charte des partis dit que, vous savez, la charte des partis est claire. Il est formellement interdit pour les partis de soutenir un coup d'État. Mais ça a été violé. Mais ni au fort, est-ce que réellement, les partis politiques, mais il fallait à part quelques-uns, parce que parti politique il fallait faire coup d'État, au coup d'État, il fallait initier parce que nous, est-ce qu'il y a un peu c'est ce que j'ai dit. J'ai dit que, c'est-à-dire, en charia, c'est la géométrie variable. Charia doit être mis fort. C'est-à-dire, moi, charia, t'as mou arrangé, coup de labo au moment opportun, coup date Kenega. Mais est-ce que ni maintenant, la charte révisée dont tu parles, on y est décret qui fixe la fin de la transition. Tu m'avais dit, la charte a été révisée avant de fixer le délai. Le décret est venu compléter ce que la charte dit pour fixer dans le temps la fin de la transition. Avec les négociations avec la CEDEAO. Non, on t'entend de l'eau, parce que ça a été fixé de façon unilatérale. On n'a pas été, le peuple malien n'a pas été consulté. Les partis politiques n'ont pas été consultés. On y sait où Tchela. Décret, d'abord tu prends un décret pour la CEDEAO ou pour le peuple malien. Est-ce que le décret est adressé à la CEDEAO ou au peuple malien? Mais puisque la CEDEAO a duré demandée. Non, CEDEAO a duré demandée. Au schéma Fanakono, est-ce que a duré demandée? Les Maliens badé à faut qu'il faut aller aux élections. Nous, par exemple, au sein de Djigakura, au sein du cadre, on disait qu'il faut aller aux élections. Ça a été occulté. Nous, on n'a pas entendu la CEDEAO pour dire qu'il faut aller aux élections. Au Mali, on sait qu'il tient faut y mais puisque manœuvre de diversion, CEDEAO a tali, ministre, tout ça c'est pour se maintenir au pouvoir. On l'a dit, tout ce qui est dialogue, qui est organisé là, à Pékin, c'est pourquoi nous on a refusé Kata à faire nous. Parce que vous êtes des figurants dans votre propre pays. Alors qu'en matière d'élection, parti donnez-nous, mi donnez-nous. Mais c'est difficile qu'on crée un parti pour ne pas aller aux élections. C'est très difficile de soutenir ça. Base légale, juridiquement, base faut et tout. Il faut que transition là-bas. Seulement, ils ont l'appareil d'État. Appareil d'État boulot pour que vous puissiez casser imposer mon là. Ni digram Mali konopi à l'intérieur du pays. La population s'il faut aller aux élections. Mais il n'y a pas de débat. Il n'y a pas de débat. Tout ce que lui dit là, mais c'était prévisible parce que seulement maintenant, les forces vives de la nation ont décidé de s'organiser pour dire non, trop c'est trop. Et ça ne peut pas marcher comme ça, ça ne peut plus marcher comme ça. Parce qu'on ne peut plus rester comme ça, indéfiniment à dire que transition est ban. Mais puisqu'on connaît transition de bando, mais ni président Sigikera, ni président Kouaskira, domi transition bando, oui. Maintenant c'est ça. Maintenant c'est ça. Mais est-ce que Fana, il y a un Fana Bay, Nigal Kanga Tomi, puisque l'administration territoriale Boraka Iraka, pour calendrier Mukundira, que léger report Benake. Maintenant on se demande, léger report, est-ce que incompréhension n'en a au Yorola ou pas? Parce que léger report, est-ce que ce n'est pas à partir de la date du 26? Parce que, puisque... C'est que lui, le Premier ministre a dit, est-ce que c'est un léger report? Est-ce qu'il a parlé de léger report? Non, parce que puisque... C'est ce qu'il a dit là. Parce que l'administration territoriale... Il a conditionné les élections à des faits incertains. Faits incertains, il faut du stabilisation du pays, comme une phase de stabilisation. Mais le pays va être stabilisé quand? Le pays va être sécurisé à 100% quand? C'est des équations où on lui a répondu tout lui est répondu.
Donc, ils ont organisé les référendums. Mais on ne parlait pas de ça. Il a dit, trop c'est trop dans ce pays-là. Vraiment, trop c'est trop. On les demande seulement d'aller aux élections. Est-ce que c'est trop demander dans un pays de demander aux gens d'aller aux élections? Si tu sais que tu peux, le peuple te soutient. Viens te présenter. Mais là aussi, est-ce que le problème est non? Est-ce que ni président Mimbe n'a pas avec candidat et Bibina? Est-ce que au fond la parti politique ni parti politique mais tout a été dit. A fɔra ko minnu bɛ fanga la bi transition de don e ma fisa ni minnu bɛ kɛrɛfɛ bi tu n'as pas le droit appareil d'état bɛ min bolo ka tila ko non appareil d'état utilisé ka kɛ candidat ye o de fɔlen don si c'est une transition une transition là personne n'a plus de mérite que personne. Oui, mais donc tu peux pas venir dire que e b'o i ka profiter au pouvoir ni d'un laps de temps qui n'a aucune valeur juridique. Mais nous, dans les régimes démocratiques, par exemple, il faut présenter des mandats là. Oui, mais est-ce que. Mais c'est prévu, c'est des cas prévus par les textes. C'est des cas prévus par les textes. Oui, mais est-ce que Bibina, avec la nouvelle constitution, comme on le dit, qui est en vigueur, puisque il y a une nouvelle constitution adaptée, loi électorale là, est-ce que nous on adapte la. Est-ce qu'il a parlé de nouvelle constitution? Non, oui, bien sûr. Est-ce qu'il a lié le report? Le fait que l'élection est vide juridique, est-ce qu'il a répondu à travers la Constitution? Non, parce qu'il a dit. Est-ce qu'il a répondu à travers la Constitution? Oui, parce qu'il dit aujourd'hui, et la Constitution aussi qui est en vigueur, puisque et puis, Taxi, c'est dit, au lieu qu'à faire réviser la Béni, Chartier, maintenant, décret Miguntara, que ça a été donné et maintenant, à travers maintenant, la CEDEAO, c'est-à-dire c'est un compromis qui était entre eux et l'organisation sous-régionale. Mais le fait qu'on lui ait retiré ça, l'organisation sous-régionale, les 2 ans qui étaient donnés à la CEDEAO pour organiser les élections, on peut dire ça tombe non et non avenu. Maintenant, c'est comme maintenant, on revient maintenant à la charte qui a été révisée, qui demande 6 mois à 5 ans. C'est comme on va mais maintenant, c'est ça. Mais est-ce que, aujourd'hui, puisque on est régi par plusieurs textes. Il y a la charte, il y a la nouvelle constitution, il y a l'ancienne constitution, et puis il y a l'acte fondamental. Il y a plusieurs textes nous régissent aujourd'hui. Maintenant, est-ce que si, parce que depuis qu'on y est on est dans des trucs juridiques, mais maintenant, est-ce que on est maintenu dans est-ce que on n'est pas sorti? Moi je veux savoir, est-ce que la nouvelle constitution, par exemple, empêche le président actuel de se présenter comme candidat? Est-ce que la nouvelle constitution empêche le président de se présenter comme candidat? Parce que dans le même temps, on sera pas. Parce que là où ça arrange les autres, ils sont là. Maintenant, est-ce que la nouvelle constitution empêche le président d'être candidat? Parce que chaque coup va empêcher, mais est-ce que la nouvelle constitution l'empêche? Vous savez, c'est ça le problème. Vous savez, une constitution, c'est pas une charte. 5 minutes. Une constitution, c'est pas une charte. Une constitution, c'est dans la durée, oui. C'est l'impartialité. Oui. Une charte, c'est juste un moment. C'est juste un laps de temps. Oui, le temps de la transition. À vous de tirer. Maintenant, au-delà du temps qu'on a là, les choses étaient très claires. Les autorités ne peuvent pas se présenter. Okay. Et c'est ce que nous retenons. D'accord. Maintenant, la constitution, c'est autre chose. La preuve, au lieu même de la vie juridique justifiée, il ne parle même pas de la constitution. Il parle de la charte révisée. Bon, tu sais tout. Le peuple, on est maintenu dans le flou pour que parce que ils ont les moyens d'imposer ce qu'ils veulent. Pour le moment, ils ont les moyens d'imposer ce qu'ils veulent. Okay. C'est pourquoi on est maintenu dans le flou. Quand il la met, les juristes sont parlés. Ok, d'accord. Les juristes sont parlés, les gens parlent. Okay. Nous, on a le monopole de l'interprétation des lois. Ok. Même ce qui t'a formé. Ni Fanga Bibolo Domina. Il ce qu'il a fait imposer mon rôle. Sinon, pour le moment, on est dans un vide carrément juridique. Okay. Et la transition a pris fin le 26 mars. Ça, c'est évident. Bon. Moussa, le pays souffre. Le pays souffre. Le pays souffre.
Ala sɛgɛnnen don. Jamanadenw sɛgɛnna. Jamanadenw sɛgɛnna. Minute kelen teliya. Vous savez, mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ bi Sénégal ye. Sénégal fosi ma bɔ sanfɛ ka bi. Vous savez, a bɛ fɔ ko Ala bɛ jamana marabaga di en fonction de jamana kɔnɔdenw bɛ cogo min na a b'o marabaga di. Vous savez, ni jamana kɔnɔdenw ɲɛna, ka kalama u bɛ ɲɛ. Mais Mali la an degelen don min na k'a fɔ ko ka kunkolo ka ɲɛ ka sɔrɔ farikolo man ɲi. Musa ni farikolo man kɛnɛ a bɛ dɔn kunkolo la. Musa Mali politique a ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. Ka bɛɛ gosi bere kelen na a kɔlɔlɔ ntan tɛ. A bɛ jamanaden ɲumanw, a bɛ politicien ɲumanw a b'u la décourager. Musa mɔgɔ bɛ Mali la mun Mali ka di mun ye. Mɔgɔ bɛ Mali la mun bɛ Mali fɛ. Politicien bɛ Mali la mun bɛ Mali dɔn. Politicien bɛ Mali la mun ka fɛn bɛɛ kɛra Mali la. U ma kalan kɛ Mali la u ma taa yɔrɔ si. Mali fɛ u bɛ Mali dɔn. Nka Musa ni wari t'i kun i jatelen tɛ. Mali kɔlɔlɔ filɛ. Mali kɔlɔlɔ filɛ nin ye. An kana taa ɲini yɔrɔ jan dɛ. Wari de nana ka na Mali tiɲɛ. Wa wari ko politicien dɔrɔn tɛ dɛ. Jamana an bɛɛ de nɔ b'a la. Pour que ka solution sɔrɔ Mali la. Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an ka bɔ a kɔnɔ ka Mali k'an sago ye. Propagande tɛ. Tu sais i galon mɛnna togo togo. Cɛ bɛ boli k'a sɔrɔ. An b'o kɛnɛ kan bi. Mais nɔgɔ tɛ min na an ka wari to yen. An ka ɲɛsin dirigeant ma mun bɛ jamana in dɔn, mun bɛ jamana in danbe dɔn. Parce que politique valeur de b'a la, a bɛ valeur de véhiculer. Anw ka parti CODEM, an ka parti président, parti ka danaya b'a kan. An ka parti président a m'a ɲini tile kelen ka don politique la. Politique binna a kan. Sikasokaw bɛ se k'o seereya. Parce que a kɛwale o de y'a don politique la. N'i ko i b'o ni politicien ni carrière d'u ni ɲɔgɔn na i bɛ mɔgɔw décourager. Kosɛbɛ. An ka président a bɛ Mali dɔn a ye kalan kɛ brousse kɔnɔna la Mali den yɛrɛ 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 don a ye ministère fɛn fɛn kɛ a ye nɔ bɔ a bɛɛ la. U ka taa a nɔ lajɛ. Non a ye nɔ bɔ a bɛɛ la. Ayi Choguel b'a dɔn mɔgɔw tun b'u bolo da la conseil des ministres la ko fɛn bɛɛ tɛ fɔ faama ye parce que ale tun b'a hakilina ta fɔ n'a man di ye n b'o ye olu kan ka kɛ misali ye jamana in kɔnɔ. Olu kan ka encourager ni Mali ko de don dɛ walahi olu kan ka encourager ka bɔ mɔgɔ ko la ka tugu Mali ko kɔ. An b'o ɲini maliyɛnw fɛ k'u ɲɛɛlɛ ka Mali bɔ teminaw bolo parce que mɔgɔ minnu y'u sigi u ma baara kɛ k'u yɛlɛma k'u kɛ vidéoman ye bi olu ka opinion tɛ se ka jamana jɔ. I tɛ fara vidéoman na olu kala sɛmɛli la an ka taa waati sera teliyala waati sera vidéoman mɔgɔ b'i yɛrɛ vidéoman kɔnɔ bɛɛ bɛ vidéo kɛ bɛɛ vidéoman fɛnɛ bɛ yen journaliste bɛ vidéo kɛ k'i hakilina ta fɔ vidéoman dɔw bɛ compétence foyi t'u la ka se ka analyse kɛ ka kuma jamana kan n'i y'olu lamɛn o ye fili ye an tɛ mɔgɔ nɛni d'accord an tɛ mɔgɔ buruja d'accord an bɛ se ka hakilina ta an tɛ mɔgɔ nɛni an tɛ mɔgɔ buruja Musa ko waati sera waati min dira ma o waati sumana e ma se ka fɔ waati sera fɔ waati min i burankɛ ka vidéo tɛmɛna waati min i bɛ jɔ k'a ma ko waati sera donc waati min kun sumana ka d'a ma o waati sera an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na an b'an ka partenaires fɔ sabula sanga ni waati mɔgɔw de sigilen bɛ minnu b'an lajɛ minnu b'an bilasira sanga ni waati ni émission ninnu kɔni tɛmɛna n y'o de fɔ n'an donna Mopti kɔnɔna na min ye colonel major Abbas Dambele gouverneur de la région de Mopti an b'ale fɔ min ye Mayiga ye a ka chargé de communication an b'o fɔ nin waati in na Mopti kɔnɔ le maire Isa Kansayi foli b'o ye Yara Munkoro Seydou Mayiga an b'o fana fɔ radio Kunare la Awa Sise an b'ale fɔ ani an baɲuman nin waati in na Sumala Kulubali studio Poto Kunare an muso madame Kulubali Aminata Kane foli b'olu ye n'an taara Bayara kɔnɔ an yɛrɛ ka gouverneur El Bishir an b'a fɔ nin waati in na sabula a fana bɛ wulikajɔ caman na walasa bɛn ani kɛnɛya u bɛ se ka na cɛmancɛ na cogo min Umar Gindo a ka chargé de communication k'o fɔ Moyi Sagara an b'o fɔ n'an taara commune Jaminati kɔnɔ nin waati in na Seydou Kelipele Kanda Soyiba Alaye Jɛbikile an ka foli bɛ ninnu bɛɛ ye donc k'a yira la k'a fɔ nin de tun y'a tulo garisɛgɛ ye Bamakɔ kɔnɔ yan min ye Sulemani Fofana ye Sumu assurance
DG financier an b'olu fo ni waati na école kalajata groupe Kante ka fara mariko ninnu kan an b'olu fo ni waati nin kɔnɔna na ka bɔ kuma na ni waati na Dubai Mall an b'o fo baara bɛɛ tara ka kalifa mɔgɔ min na o de ye kɔrɔbɔrɔkɛ faama ye Atel Alidu Mayiga foli b'ale ye Musa Haidara min ye Lamine Kulubali Saliu Ouedraogo fo ka taa ni waati na min ye fulakɛ Sangare Isu Sangare an b'o fo sabula fulakɛ ɲɔgɔn dɔ de bɛ yan misiri tɛ olu bɔ yan ni waati na foli b'o ye min ye fiɲɛsuru sira fɛ Abubakar Tarawele Grand bɛ Musa Sanogo olu bolo tun bɛ nɛgɛ la walasa ka kumaw lase aw ma fiɲɛsuru sira fɛ ni Ala sɔnna ni Ala ma ka jɛnya juru yɛrɛ la mardi wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka kuma kɛnɛ kan debɔ ka sɔrɔ m'an yɛrɛ fa fɔ min ye Yasi Mayiga ye primature la ni Alamir fo ka taa docteur Alain Bokoum donc ka fɔ aw kan bɛn waati wɛrɛ IBK président